Mali bɛ bolo min na bi a bɛ sira min kan o sira in ne ɲɛna sira in man ɲi an jɔrɔlen don kojugu parce que yɛlɛma bɛ don ko la don min na Maliyɛnw hami kun ye mun ye o ye lakana dɔ ka fara kan bi bi na mɔgɔ si tɛ k'a fɔ ko dɔ farala kan dɔ farala gɛlɛya kan kɛlɛ kun bɛ Mopti region la sisan Ɲɔnɔ region la u bɛ taa mɔgɔw faga f'u ka foro la Farabugu minɛlen don a bɛ kalo 3 bɔ a bɛ bolo la mɔgɔw bɛ na fo Bamako bɛ ɲɔgɔn faga banque da la donc lakana ko kɔni dɔ ma fara kan a filanan organe minnu sigira u bɛɛ sigira nkalon ni janfa ani faamuyabaliya o de kɔnɔ sigira donc o de bɛ na ni manque de confiance mɔgɔw dalen tɛ ɲɔgɔn la légitimité tɛ olu bolo u ka légitimité dɔrɔn de ye mun ye sɔrɔdasi dama dama b'u ɲɔgɔn réuni u bɛ ɲɔgɔn da lajɛ a kati min ka di o b'o de se ka imposer maliyɛnw kunna mais o bɛ se ka sira sɔrɔ waati dama dama mais o tɛ se ka taa ɲɛ o jamana tɛ se ka taa ni nin cogo la fɛn o fɛn n'a ma sigi tiɲɛ kan n'a ma sigi sariya kan n'a ma sigi ladiriya kan n'a ma sigi hɔrɔnya kan n'a ma sigi i ka kuma i ka bato a bɛ se ka kɛ e ɲɛna waati dɔ la k'i sago sɔrɔ mais a tɛmɛ o de kama an bɛ min ɲini an bɛ min fɔ sɔrɔdasiw fanga bɛ sɔrɔdasiw minnu bolo bi mais olu ɲɛna fanga b'u fanga bɛ peuple de bolo u k'u janto yɛrɛ la u ka yɛlɛma don u ka ko la u ka yɛlɛma transition bɛ sira min kan o ko sira u ka bɔ a kan ka sécurité nati dossier de corruption ba u k'u bɔ min ye fagali kɛ u ka dossier ka bɔ ka bila justice kan jamana yɛrɛ ni ye jateminɛ kɛ sisan sɛnɛkɛlaw yɛrɛ i ɲɛna i b'a fɔ k'u ɲɛnɛn'u kɔ k'a sɔrɔ n'olu ma baara kɛ mɔgɔ se ka dumuni kɛ u bɛ dɔ faga ɲɔnɔ minnu bɛ kɔri sɛnɛ o kuma yɛrɛ se ka fɔ dans cette année donc situation man ɲɛ ka min bɛ fara o kan o ye gouvernement ni syndicat bilalen don ɲɔgɔn la o fana ne tɛ se k'a fɔ ko syndicat jo b'a la parce que syndicat bɛ min ɲini bɛɛ b'a dɔn t'a fɛ ka nkalon tigɛ mɔgɔw ɲɛna de u kana n'a fɔ ko kunu a kun tɛ gouvernement a ko syndicat bɛ min ɲini o ka ɲi gouvernement si tɛ yen min bɛ se ka syndicat sago d'u ma ne y'o fɔ kabini bɛ k'a ma bi ne y'a fɔ n ka mɔgɔ ye M5 kɔnɔ aw kana fɔ mɔgɔ ɲɛna ko n'i bɛ ka binna dɔrɔn sanu de bɛna di bɛɛ ma gɛlɛya bɛna kɛ mais ɲɛmɔgɔw de kan ka exemple di olu yɛrɛ ka baara kɛcogo olu yɛrɛ ka kɛcogo u ka légitimité u bɛ sariya bato cogo min na o de y'u ka arme fɔlɔ ka don négociation la ni syndicat ka négocier min bɛ se ka di a ka di min tɛ se ka di fana a ka fɔ mais o ka fɔ bonya kɔnɔ mais ni syndicat nana réunion la comme an b'a mɛn journaux la ministre bɛna fɔ ye dɔrɔn bon wari t'an bolo n'an ma sɔn vraiment an ka fara ɲɔgɔn na n'i y'o tɛ syndicat bɛna fɔ k'i b'u provoquer kɛ donc gouvernement ni syndicat ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ u ka sigi ka kuma parce que Mali nafa tɛ mouvement ninnu la sisan mais gouvernement bɛ k'a kɛ cogo min na mɔgɔ si se ka sɔn u ma parce que syndicat kan ka bonya min tɛ se k'a kɛ a ka f'u ye bonya kɔnɔ ka exemple di gouvernement yɛrɛ est-ce que u b'a fɔ ko wari tɛ jamana kɔnɔ est-ce que olu yɛrɛ u bɛ min ta u yɛrɛ ma est-ce que min bɛ di IBK la u ye dɔ bɔ a la u ye dɔ bɔ a la mɔgɔw bɛna sɔn ko wari tɛ jamana kɔnɔ mais n'aw ye niveau de vie de l'État min bɛ IBK la aw y'o maintenir gouvernement ni ɲɛmɔgɔw fɛ jamanadenw tɔ bɛna fɔ ko olu fana k'u ta sɔrɔ n'o tɛ gɛlɛya min bɛ jamana la ne kɔni bɛ min ɲini président de la transition fɛ ale u y'a ta sira min kan o sira in ne y'a fɔ i y'a fɛsɛfɛsɛ o sira in man ɲi u y'a sigi nkalon ni janfa ni namara kan mais ala barika la mɔgɔw b'a bonya o bonya o de y'a ka légitimité a ka légitimité tu y'a sigi cogo min na o tɛ légitimité o y'a jagoya ka sigi de ale ka légitimité mɔgɔw b'a bonya ko maa ba don patriote don a bɛ Mali fɛ ne ɲɛna o de kan ka utiliser bi ka kuma a denw fɛ u bɛ ka jamana u ye sira min ta o sira man ɲi u ka changement don u bɛ o sira in ne ko ka trajectoire yɛlɛma o de kama ko k'an t'a fɛ ka transition d'Afrique
mais an b'a fɛ transition ka baara jugu min kun bɛ Mali la min bɛ yen sisan transition k'ulu dafiri an sɔn maliyɛn bɛna sɔn u ma ne kɔni ka kuma min bɛ ne fɛ k'a fɔ président la transition ma ani soldats minnu y'o nana M5 ka baara dafa k'a f'u ye parce que sisan ko caman bɛ yen a bɛɛ ala kɔfɛ olu de b'a décider n'o ye décision jugu ta waati dɔ bɛ se peuple bɛ se ka wuli k'a fɔ k'u ka fanga ka taa ka bɔ yen an bɛ s'o la fɔlɔ yanni an ka s'o la u k'u yɛrɛ ɲini u ka u yɛrɛ interroger ma mɔgɔ minnu b'u kɛrɛfɛ u bɛ tɛgɛrɛ f'u ye u bɛ mɔgɔw neni sisan n'i ye transition kuma fɔ dɔrɔn u bɛ mɔgɔw su k'u bila k'i neni u kana ninnu lamɛn o mɔgɔ sugu ye baara kɛ i bɛ k'a kɛrɛfɛ min bɔra la a y'a ye o donc kumaba minnu bɛ fɛ ka fɔ